Yusuf, ijo, ato ne ka ideme. Ebe son Nikodem. Iba fe moro beka donko etunye Yesu ka kalandeur don yewa. Min ka di u ye u k'o kɛ ne la ne ka sira t'a la hali ni mɔgɔ dɔ y'a dɔn. U t'a dɔn ko a bɛ laban nin cogo la. U ye Yesu don kaburu kɔnɔ i ko a bɛ kɛ kɔrɔlen cogo min na. Nka Yesu fɛ u ye u ka jigi, u ka miirili ani u ka danaya su don. U tun bɛ miiri ko u ye Ala denkɛ, diɲɛ kisiba kunbɛ, nka sisan o sara. A fagala i ko zon bɛ faga cogo min na. Ka u teri su don ka ɲɛ, u tun bɛ se k'a miiri o dɔrɔn de la fɔlɔ. Jigi bɛɛ tun banna, nka u tun tɛ min dɔn o ye ko balana ko dɔ bɛna kɛ u ye sɔɔni u ka ɲɛnamaya kɔnɔ.